e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,100,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Jumai mekalo tile 27 san 2022 sɛgɛnbali ɲɛnabalo o ye an kanubagaw aw de ye aw tɛ sɛgɛn anw filɛli la sanga an'a ka wagati aw ka kunnafoni ni ka ale makɔnɔ mali kunnafoni.net ale jabaranin kan an fana an nisɔndiyalen bɛ o kunnafoni kelen ni ka a lase aw ma sanga an'a ka wagati a y'o bisimila kunnafoni ale kɛnɛ sigilen ye daminɛ an ka fintigilakaw la bi an ka fintigilakaw ka kunnafoni sombe no n'an k'ale ma ko DIRPA ale ɲɛma n'o ye colonel Suleman Dambele a y'a yira k'a fɔ ko mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen san 2022 k'a fɔ ko an ka fintigilakaw kɔni ye dankari karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ma 12 la olu ka bunahadamadenya o la u kɔni ye u ka maramafɛn kelen ni ka o minnu la n'an ko ma ko PM ani u ka bolimafɛn sen 2 9 u y'o fana minnu la ani wari caman u y'o bɛɛ minɛ ni maa ninnu na wari bonsoba min bɛ yen nɔ ni an ko ale ma ko Banque Islamique de Développement ni wari bonsoba in yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ye sefa wari miliyari caman ni ka o de di walasa ka se ka coronavirus bana ale kɛlɛ cogoya min na ni musaka in kɔni a taara yɔrɔ min na sa o de ye an ka kɛnɛyasoba ale yɔrɔ o la a yirala k'a fɔ cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana musaka ko olu sɛgɛsɛgɛli ma ni musaka min yɛrɛ sa n'a yirala k'a fɔ ko a kun kan ka don minɛnw na minɛn minnu ni a bɛ kɛ sababu ye ka dankari coronavirus ale bana o sababuya la cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ anw ka jamana ka musaka ko sɛgɛsɛgɛliw olu kuɲama ale y'a yira k'a fɔ ko kabini juin kalo tile 17 ka na se décembre kalo tile 31 ma san 2020 o kɔnɔna la janvier kalo tile fɔlɔ ka na se novembre kalo tile 30 ma san 2021 ko ni musaka ninnu kɔni ma taa o yɔrɔ la min kɔni taara nasa o de ye sefa wari 1,100,000 a kunkanfɛn Imam Mahmud Diko ale ye an ka jamana diinɛ karamɔgɔba o dɔ ye Imam Mahmud Diko kunun kɔni ye alamisa mɛ kalo tile 26 ale kɔni kumana a kumana kɛnɛ min kan sa o de ye forum de Bamako ye min ni ale ta ko 22 o kɛnɛ kɔni o sigira a taara ka bila minɛn min kɔnɔ sa o de ye musow bɛn lakana ale ni farafina bɛ se ka yiriwa cogoya min na Imam Mahmud Diko kuma dire ale ma a y'a yira k'a fɔ ko bɛnko kuma kɔni ko man ka tigɛ fɔ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ k'a sababuya kɛ anw ka fintigilaka minnu ni fanga bɛ olu bolo k'olu kɔni kɛlen don ka yɛrɛbaya ni ka o taga da u fari kan u ni maa minnu fana bɛ ɲɔgɔn na sa n'o ye diɲɛ seleke 4 maaw ye olu fana kɔni tɛ ka a ko ni ka o dabila ko nin ko kɔni bɛɛ bɛ ka digi maliyɛndenw de la wa ko an ka fintigilakaw k'olu kɔni kɛlen don ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu jaso ko jamana kɔnɔdenw ko kɔngɔ bɛ ɲini ka na bunahadamadenw ni ka olu fa ko nka ko maa kɔni tɛ ka kala don ɲin na ni ka bɛn n'a ye Imam Mahmud Diko a tilala ka kuma cɛ ni fɛn min ko ale kɔni ye a ka kuma o fɔ ko n'u y'ale wele yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛ taa ni ka taga u jaabi an ka lapitani
laptaniso ba min be no namba fama ko ponge laptaniso kon la kunu ne ya kan konoton o wakati la u be ka so do koni ni ka o jo laptaniso o konna la ka so jolo kon to be zonda la wakati minasa afando koni o bora ka bi abi ni wakati minasa akera sa wiye ka mafla ni ka ulu jo ma munu jogina sa u kunda nuli laptaniso kono kabo anga faba ale kunafoni konna la sa amba kunda bafulabe ale konna ka bafulabe na lamini ayira la ka fo koni wakati konna ko dobora bugutigi ulu furna folo ale songola bugutigi munu ni ulu furna folo koni kumbitigi jo mishi woro kata se sefa wari wa bisaba ani duruma ko konna ni wakati na mishi saba ale ni sefa wari wa tan ani durula mami fana be no sa musula kala no kon dila ka furu kele oke o ka furna folo sefa wari wa tan ani mishi dɔgɔkun tɛmɛnin na ni kuma ninnu olu fɔra faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka jɔmaya wale ni ka o kɛlɛ jamana kɔrɔyanfan ani a lamini bɛɛ lajɛlen na olu kɔni fana bɛnn'a kan ka fɔ ko nin waleya in kɔni o ye olu fɛlako ye u ka sigida duurunan bɛɛ kɔnɔ Duanzankaw fe no bolmafɛn min ni a bɛ maaw taga dugutaga o la nka o sira o la sa a yirala k'a fɔ maa marafɛntigi dɔw fɛ ko dugutagalaw kɔni ko olu ka siraba kana ni ka o wari de bɔ walasa u ka se ka tɛmɛ ka t'u ka dugutaga la a kɛra mɛ kalo tile 25 tɛmɛni ni maa marafɛntigi ninnu kɔni kɛra sababu ye sa fɔ bolmafɛn bolila ninnu u kɔni y'u jɔ Duanzan kilomɛtiri 35 o bɔɲɔngo la u tilala tun wajibiya ka u lase u kɔ ko k'a yir'u la k'a fɔ ko nin sira in kɔni ko maa si tɛ boli ale kan fo kalo 1 o bɔɲɔngo sinsina ale be kucala o lamini na ani kucala sigidan be na be wele ko Amdalay a be dɔgɔkun kelen bɔ bi ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu kɔni olu tɛ ka orobinɛji ni k'a ye u ɲɛla cakɛyɔrɔ be yen nɔ ni ale ɲɛsinin be jiko koɲaw ma n'an ko ale ma ko somagepa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka masin dɔ de kɔni be yen nɔ o de cɛnnen don ni wagati na o de kɛlen misa n'u tɛ ka ji yɛrɛ ye u ɲɛla ko nka teliyala u bena ni ka na baaraw ka olu kɛ walasa u be se ka ji sɔrɔ teliyala kulukoro sira yɛrɛ kɔni na a tɛ dɔgɔkun kɛ ni sirabakan kasara o ma kɛ kulukoro sira o la sirabakan kasara dɔ o kɛra sababu ye ka maa 4 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa 26 olu jogina a kɛra mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen a kɛra kulukoro dugu min na sa o de ye tiɲɛ ye lakana tigilama dɔw ka seere boloya masa olu y'a yira k'a fɔ ko sotaramantigi dɔ kɔni k'a to boli la ale de tora boliko telima na ni ka bini maaw ye maa minnu be yen nɔ ni olu jogina sa o y'olu ta tele la ni ka taga n'u ye kulukoro lapitaniso o la protection civile maaw olu ka baara o kɔnɔna la nka halisa sɛgɛsɛgɛliw be sen na walasa ka se k'a dɔn fɛn min kɛra nin sirabakan kasara in ale sababu ye mɛ kalo tile 25 san 2022 Aguelɔc sigida kɔni sanjiba o de nana a kɔnɔna la min ni a kɛra sababu ye sa ka maaw ka so ka olu bi ni sanjiba in kɔni a kɛra tiɲɛniba ye ni dugulamaw olu bolo an bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna kan u ka jamana ɲɛma ale kɔni ye u ka jamana ni k'a bila tile 3 dusuma kasa la k'a sababuya kɛ denyɛrɛni 9 min ni o tayana u ka lapitaniso o jɛni na a kɔni tile 3 dusuma kasa a daminɛna kunu mɛ kalo tile 26 san 2022 a bɛna to senna tile 3 o kɔnɔna la o tile 3 la sa u ka jamana bandiri ale kɔni bɛna to camancɛ la an bɛ taa Nigerikaw olu fe yen nɔ Nigerian kɔni u ka fintigilakaw kɔni ka bolimafɛn ale yɛlɛnna mugujugu kan mɛ kalo tile 25 tɛmɛnen san 2022 a kɛra sababu sa ka se ka u ka fintigilaka maa 2 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa caman wɛrɛ fana olu jogina ka sababuya kɛ marifaci u ni ɲɔgɔn cɛ anta Burkina Faso maa marafɛntigila kɔdɔmali dɔw kɔni fana olu ye bingani wale ta ni ka manjoari du ka o sɛgɛrɛ tarata tɛmɛnen na manjoari yɛrɛ ale be u ka jamana ale kiribi yanfan o fɛ nin dugulama ninnu kɔni olu be sukasi de la sanga a n'a ka wagati u ka sigida kɔni kɔnɔna kalo 1 o kɔnɔna la sa bingani wale 3 o de kɛra karɔgɛrɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ bingani wale min n'a kɛra sababu ye ka maa 80 ka olu bɔnɛ u ni na mɛ kalo tile 14 tɛmɛnen finti gansan maa 17 olu fana ntanyana tile 5 o fana kɔfɛ sa u ka fintigilaka maa 11 olu
olu fana tayana ka sababu kɛ karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ka bingani wale maa mugan bɔɲɔgɔnko fana bɛ yen nɔ sa olu fana sɛbɛkɔrɔ jogina ni bingani wale kelen na. Kɛnɛya tigilamaw olu ye sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ mɛ kalo tile 23 ni ka a lase jamana kɔnɔmaw olu ma k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɔni ye ale bɔ ko kura kɔni o kɛlen don ɲɔni min yɛrɛ n'u kɛlen don k'a yira k'a fɔ ko ale ɲɔni ye gɔn olu ka bana de min ni a donnen don buna hadamadenw olu la sisan nɔ a bana kɔni ale bɛ ka cari jamana o kɔnɔna la. Ka kunnafoni kuncɛ ni Sud-Afrique jamana o kɔnɔna ye tarata tɛmɛnen dugulamaw olu kɔni bɔra ni ka u kunda Faransika lasigiso min bɛ u ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Pretoria kɔnɔna ye sa u kɔni wulila ka u kunda yen kan ka wajibiya Faransika k'a fɔ ko Faransika i sen bɔ farafinna dugu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de ye k'a da aw kulo kan bi jumadonya in na an bɛ dugawu kɛ Ala ka juma tɛmɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma yanni an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya ale de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ ba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama sisan nɔ kɔni an bɛ se k'a fɔ tunga lafiya a nana maliyɛnden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama aw maa minnu tun bɛ ɲininkali la k'a fɔ ko tuma la ko tunga lafiya k'a dabɔra tungarankew dɔrɔn de kama sisan nɔ maliyɛnden minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ tunga lafiya a nana aw fana lafiyali kama ko k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ e maa min bɛ fɛ ka i sen don tunga lafiya maaw olu ka tɔn na i bɛ fɛ tunga lafiya ka so jɔ k'a d'i ma a ka nɔgɔn i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ale ka pari la n'an ko ale ma ko tɔn o tɔn min yɛrɛ sa ale musaka bɛ t'i jɔ kalo o kalo sɛfɛ wari 76,000 de la kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so bɛ jɔ ka tile ta k'a d'i ma ne maa min fana bɛ yen nɔ k'i tɛ se ka o kɛ k'i bɛ se ka pɛrɛ ta i ka banki fɛ i bɛ se k'o kɛ k'o ta k'o di tunga lafiya maaw ma u b'i ka so jɔ k'a d'i ma i ni banki yɛrɛ bɛ o tɔ ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ i fana b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ se ka o fana kɛ ala nɔgɔmani ye fɛn min ye tunga lafiya maaw walasa ka se ka aw lafiya i bɛ yen nɔ wari dɔgɔdɔgɔnin bɛ i bolo a sera musaka dɔ ma i bɛ se k'o ta k'o di tunga lafiya maaw ma u bɛ supasiman kɛ n'o ye ni o banna a bɛ jɔ n'i ye dɔ wɛrɛ fana sɔrɔ i bɛ na ni o ye u bɛ so jɔ fo ka taga i ka so ban pewu k'a tile ta k'a d'i ma tunga lafiya maaw u bɛ o k'i ye tunga lafiya maaw u nana tungarankew maliyɛnden minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka na aw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama e maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ ɲininkali kɛ ko yala k'i bɛ se k'i ka wari ta di tunga lafiya maaw ma janni nin bɛɛ bɛ kɛ bolonɔbila sɛbɛn o bɛ taa kɛ notaire de fɛ yen nɔ ka se ka seere ka o sɔrɔ aw ka baaraɲɔgɔnya aw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya maaw u bɛ baara kɛ jɛlɛya kɔnɔna la ka se ka i lafiya soko la k'a sababuya kɛ maa caman de bɛ yen nɔ mansɔnw bɛ u ka so wariw ka a yurugu siman t'a bɔ walima cɛncɛn t'a bɔ o si tɛ tunga lafiya ma olu ka baara la olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen jɛlen de don lafiya teliya damu o ye tunga lafiya ma olu ta ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ